aw minnu sɔgɔmɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila bi wula in na bamanankan kunnafoni kɔnɔna la ka sanga ni juma juillet kalo tile 10 san 2026 bagi kimɛli jaabiw bɔra bi a yɛrɛ mɛ k'a fɔ mali kɔnɔna nɔ mɔgɔ minnu ni olu ye bagi sɔrɔ o ye 34,23% kɛmɛ sara la maa minnu ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ o ye Tɔnbɔkutu marabolo ka den ye an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ani an dɛmɛbaga Afrika Corps convoi belebele donna anefisikaw fɛ nɔ convoi minnu taatɔ ye Bamanca walijɔ kɛlɛtigilama maa 100 ɲɔngo ka olu daji taji citerni 900 ɲɔngo o donna bi sɔgɔmada Bamako da fɛ ko kabi taji bɛ kana convoi la nina ɲɔngo taji akɛ kuma don kosɛbɛ mun n'a bɛna kɛ nisɔndiya ye malidenw ma taji ko gɛlɛya kan sankaw fɛ nɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka sifinnakaw bana mun bɛ u sɔrɔ ni o ye fiɲɛna bana ye ka o baaraw k'olu kɛlɛ kɔkan kibaruya bɛna taa ni an ye senegalikaw fɛ nɔ kiiritigilama yɛrɛ k'a fɔ k'u ye siga kɛ maa dɔw la k'u bɛ cɛni cɛya walew la gɔrijɛgɛnɛ walew ka u minɛ k'u lasago siniwaw fɛ nɔ sanlaw ta mun nana ko a cɛni kɛra sababu ye kunungo ka maa sata kɛ maa 39 ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye aw bisimila. Baccalauréat kimɛli ni o mun bɛ kalandenw bɔ duguma kalan na ka taa n'u ye sanfɛ kalansow la o jaabi bɔra ka bin bi jumadon in na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la taux national ni o ye 100 sara la ye 34 ani buruburu 23 34,23% ko an ka jamana ye o de kɛ bagi kimɛli jaabiw la kibaruya kɔnɔna la ko maa mun ni ale ye bɛɛ lajɛlen dan ɲina bagi kɔnɔna la o kɛra Tɔnbɔkutu marabolo ka den ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ bɔ gundamikaw fɛ yen nɔ a ye kuru mun sɔrɔ o kɛra 18 ani buruburu 18 18,18 ka ye o de moyenne sɔrɔ o siratigɛ la yɛrɛ mɛ k'a fɔ bagi mun ni a jaabi bɔra wa ko jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ namaraw walima fraude ni yuruguyurugu o bɛɛ lajɛlen wulikajɔw kɛra an ka kalanko minisiriso fɛ ka se ka nin bɛɛ lajɛlen ka o kɛlɛ ɲina san bagi o kɔnɔna la kɛbam ta fintigilakaw ka kɛnɛ kan an ka cɛfini taba mun ni u bɛ wulikajɔw la kabi dɔgɔkun daminɛw a yɛrɛ mɛ k'a fɔ convoi belebeleba kun bɔn bɛ gawo kɛ i kunda anefisika yaasa ka se ka taa an ka cɛba minnu bɛ yen ka taa u dɛmɛ kɛlɛ la convoi mun ni a kuma kun cayalen don ni diɲɛ jamana dɔw minnu bɛ fɛ ka anw ka jamana juguya kan fɔ olu kun kɛn bɛ ka nkalon suguyaw bɛɛ lajɛlen da convoi in kan ka sanga ni kunungo sufɛla ye ko ni convoi ye bisimila minɛ anefisikaw fɛ yen nɔ an ka jamana fintigilakaw ka convoi belebele ka fara an dɛmɛbaga irisikaw ka Afrika Corps kan olu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ kunungo sufɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko ni convoi in a ye bisimila minɛ anafisikaw fɛ yen nɔ wa ko lakanako sanfɛ kɛlɛcɛw ani duguma kɛlɛcɛw olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ nin convoi in kɔnɔna la ka se ka jugu buruntɔ ka taa fɛ dɔrɔn jinɛmu Bamanca jɛkulu ani fo ka taa se FLA olu kun kɛn bɛ k'a ɲini k'u bɛ jan de da an ka nin maa ninnu ɲɛnga k'u ka convoi to sira la u ye nin maa ninnu ka jan bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka susuli da o kan tile 2 kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw u ka wulikajɔw ani fo ka taa se u ka cɛsiri u y'a baara min kɛ u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la ko u ye sanfɛ susuli pankulu ye susuli 15 ka o de bɔn juguw kan anefis ani tabrika chat o kɔnɔna la Gawo marabolo la ka taa se Kurebala n'o o bɛ Sevare fɛ ani fo ka taa se u ye Bamanca walijɔ kɛlɛtigilamaw u ka mɔbili 12 ka olu de bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye wa ko nin wulikajɔ kɔnɔna la wolomasiri tabaw ka ɲɛmasa ka fɔ la ko an ka cɛbalenw ye jugu maa 100 ani kɔ ka olu de faga wa ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jigisigi ka di maliyɛnw ma k'a fɔ jugu bɛ fan fan bi mali fan bɛɛ lajɛlen fan foyi tɛna to yen k'an ka cɛbalenw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka se ka jugu kɛlɛ ka lakanako ka o sinsin ba maliba kɔnɔ an bɛ taa tajiko sira fɛ kɛba bi sɔgɔmada in na taji citerni 900 ko o de ye bisimila minɛ Bamako
kabi taji be na convoi la nanga fintigilakaw be a lakɔlɔsi ka na nin n'a ɲɔngo citerne akɛ kuma na convoi kelen kɔnɔna la ko siratigɛ la kulu mun be no ni olu bilala taji ko o ɲɛnabɔli kulu kunna ani fo ka taa se waati gɛlɛnw koɲɛw ni o ye centre de coordination de gestion de crise ye olu de ye nin kɔrɔfɛn da yɛnɛma ka yɛrɛ k'a fɔ bi jumadɔ in na juillet kalo tile 10 ko nin taji citerne ba mun doni filɛ nin ye ni an ka fintigilakaw sanfɛ kɛlɛcɛw fara duguma kɛlɛcɛw kan olu bɛɛ lajɛlen de ye nin taji ninnu k'u tɔpɔtɔ ka u lakɔlɔsi ka na fo kana don bamako kɔnɔna la nɔ wa ko a baara bɛɛ lajɛlen kɛra wulikajɔ ani cɛsiri kɔnɔna la wa kana se yan nɔ k'a sɔrɔ baasi ma maa si sɔrɔ dɔnni maaw maa fɛn fɛn tajiko bunakun kan jagokɛlaw DCC ninnu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw boloda yaasa taji kan ka tila cogo min na mali fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ta sɔrɔ u y'o baaraw dabɔ ani taji ŋanamu ka dabila cogo min na ka se ka a ko jɛya nin waati in na ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ko nin ye jigisigi kura ye ka di bamakɔkaw ha ka ja mali fan bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ taji ko nin waati in na a ɲɔɲɛlen bɛ yen nɔ wa komi ye gɛlɛya ani fo ka taa se jɔrɔna ko foyi tɛ taji ko la an bɛ waati min na ko bi AES jamana kɔnɔna la AES jamana ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi ni o ye camarade capitaine Ibrahima Traoré ale ye AES jamana kɛlɛcɛw ka olu bisimila bi sɔgɔmada in na Burkina Faso faaba kɔnɔna la Wagadugu capitaine Ibrahima Traoré a yɛrɛ k'a fɔ ani ministre ka ni jarajɛba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ a kun sigin bɛ mun kan AES jamana kɛn bɛ ka fɛlɛ ni wulikajɔ min boloda ka lakana sinsin an ka dugu kɔnɔ yaasa ka se ka o fɛlɛ tɔw ka o kɔkɔrɔma don ka siraw yira u la bilasiralikan ni fɛlɛw dabaliw ka olu kologiriya halisa an bɛ ka jugu kɛlɛ n'an ka kɛlɛbolo kelen mun ye force unifiée de l'AES ka se ka o kologiriya kɛnɛ mun kan Nigérikaw ka fintigilakaw ka ministre ni o ye général d'armée Salifou Modi ani fo ka taa se an ka fintigilakaw ka défense ministre ni o ye ministre délégué ye général division Umaru Jara ka taa se Burkina Faso kaw ka fintigilakaw ka ministre général de division Célestin Sempore ninnu bɛɛ lajɛlen o ni capitaine Ibrahima Traoré ɲɔgɔn ye kɛ ka kuma baara ni wulikajɔ mun n'o bɛ sen na kɛnɛ mun kan ni an ka jamana kɛlɛcɛw ministre AES jamana kɛlɛcɛw ministre yɛrɛ k'a fɔ ko AES jamana ka san 2 tɛmɛnen kɔfɛ baara minnu kɛra kanako la a bɛ maa munafa wa ko baara kura minnu kan ka bila sen kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ kolo bɛna giriya an bɛna an ka jɛɲɔgɔnya k'a ɲɛsin jugu kelen mun ni o b'an dala n'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka o kɛlɛ ni o de ye jafara wale tigilamaw ye ka se ka o so ci AES jamana saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka o koro ani ɲɔgɔn cɛ yaasa malidenw Burkina Faso ka denw fo ka taa se Niger ka denw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na maa mun ye kɔrɔfɔw ta ministre ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni o ye kanako ministre ye a yɛrɛ k'a fɔ ko o nisɔndiyalen de bɔra capitaine Ibrahima Traoré fɛ yen nɔ bawo ko a ye fɛlɛ ani kunbɛli cogo mun yira u la ko a y'u munafa ani fo ka taa se a ye sira mun yira u la baara kan ka kɛ cogo min na jamana sababu kɔnɔna la wa ko bɛɛ lajɛlen kologiran bɛ bɛɛ labɛn bɛ bi ŋaniya ye kelen dɔrɔn de ye ka se ka jugu k'o kɛlɛ AES jamana janfa mun bɛ ka bila anw kama kɔnɔna jugu fara kɔkan jugu kan yaasa ka se ka dankari kɛ o janfaw bɛɛ lajɛlen na jugu minnu bɛ an da la k'u bɛɛ lajɛlen so ci AES ka denw bɛ se ka lafiya cogo min na keba an bɛ taa CNT kɔnɔna la CNT maaw kabi kunungo olu bɛ u ka ɲɔgɔnyew la u ye session daminɛ kɛnɛ mun kan n'u ye hakilinaw ta a yɛrɛ bɛ k'a fɔ hakilina dɔ bɛ yen nɔ u ye a ta AES jamana ka kumaso ani fo ka taa se teleso ni arajo so u ye o sɛbɛnfuraw ka olu baaraw ka a bila sen kan sariya kisɛ mun ni a kun tara an ka jamana minisiriso caman olu da bɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ jamana ni jamana wɛrɛw sirabɔ minisiriso ani fo ka taa se kunnafoniko minisiriso ko bɛɛ lajɛlen jɛra k'a fɔ kiriko minisiriso bɛɛ da bɛ nin ko in na bawo ko AES ka kunnafoni sira ninnu u nana de yaasa diɲɛ bɛ ka kunnafoni jugu mun kɛ anw kan ka o kunnafoni jugu kɛlɛ ka se ka sira di an yɛrɛw ma an kan ka kunnafoni jɛlenw di diɲɛma ma ni an yɛrɛ ka kunnafoni siraw ye o siratigɛ la hakilina ni sɛbɛnfura minnu kun taara ka kunnafoniso ninnu bila sen kan ko o ye o sɛbɛnfura ninnu ka a lawaleya ka a baara k'a bila baara la kunnafoni sira min bɛ ni o ye teleso ye Tafuk TV AES tɔgɔ la a bolonɔ sɛbɛn kun kɛra desanburu kalo tile 21 san 2025 ko u ye o sɛbɛnfura ye ka a lawaleya ka ratifier ka a bila baara la fo ka taa se arajo ni o ye AES ka arajo Dande Liptako u ye o fɛnɛ sɛbɛnfura k'a bila baara la ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye
ɛsi jamana bɛ baara mun na bi ka se ka kunnafoli ko ka o kɛlɛ kɛ bawo ko kɛlɛ bɛ ka taa sira caman fɛ kunnafoli kɛlɛ bɛ a la kosɛbɛ o fanga ka bon yaasa anw ka yɛrɛtigiya baara mun an ka cɛfini tabaw bɛ baara mun na ani an ka finitigilakaw bɛ wulikajɔ mun na ka jamana kɔnɔdenw lafiya ka o kibaruya jɔnjɔn k'o yɛrɛ jɛma la ka kunnafoli jugu kɛlɛ o siratigɛ de la CNT maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen sɔnna sɛbɛnfura in ka laɲɛnɛmaya a ka bila baara la wasaden maa 100 ani maa 23 olu yɛrɛ k'a fɔ u sɔnna a sɛbɛnfura in ka lawaleya k'a bila baara la maa si ma i kanga sariya in kama ani maa si fana ma i yɛrɛ minɛ seko ni dɔnko kɔnɔna la hakilina mun bɛ yen nɔ ko faso baro kɛnɛ ni a taara an ka jamana bolobaara ni seko ni dɔnko minisiriso fɛ yaasa ka se ka hakili falen ni baro kɛnɛw sigi jamana kobaw kan ka sanga ni san 2026 seko ni dɔnko kalan ani lamara o hakilina kɔnɔna la mun ye hakilina tara jamanakuntigi fɛ o de la baro kɛnɛ sigira ni kɛnɛ in denfa ni o ye Yaya Kulubali ye ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ an ka jamana laadala koba mun bɛ ni o de ye domo ye domo mun n'a bɛ sifinakaw ka u kalan mara la kabi u ci ni yaasa u bɛ se ka diɲɛlatigɛ taabolo ɲumanw kɛ cogo min na kɛnɛ in kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a kun nɔrɔbilalen don fɛn min ye Amadu Jabate ma ni ale ye seko ni dɔnko minisiriso baarakɛla ye kɛnɛ min ka kiba an bɛ taa fan fɛ mun borola an bɛ jɔ an k'o lajɛ. Maya gili ye sifinaka bɛ mara ladamu ni dɔnniya mun kalan du ani sigida kɔnɔ o taabolo kɔrɔba dɔ ye domo ye yaasa ka domo nafa fɔ diɲɛmaa ye maanifiya taasira ɲuman na o de la nin juye kalo denfa seko ni dɔnko kalan ni mara san baaraw kɔnɔ ka sanga ni faso baro kɛnɛ de ye hakilina in taara yaasa ka ɲɛfɔli bonya diɲɛmaa ye an ka laadala ko kɔrɔba in kan. Jiri o jiri ni jiliba tɛ la a tɛ si sɔrɔ e ti bɔrɔ dɔn e ti danbe dɔn e ti fa bonya i ti ba bonya dili bɛ e la o tuma maya dili o de ye e ka dɔn k'a fɔ i bɔra min i bɛ taa min nin ye n tana ye i kana sinakoni bɛɛ lajɛlen kɛ fo i ka dɔn k'a fɔ ko e bɛna mɔgɔw de bolo i bɛ taa segin mɔgɔw de bolo i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ jamana in tɛ se ka dili banban cogoya si la fo jamanaden ka kɛ jamana fɛ an tɛ dili don abada leji fo ni maa min sigira an ɲɛfɛ don min fo an ka k'o tigi de fɛ. nin baro kɛnɛ nafamanba in hakilina takun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana ni seko ni dɔnko minisiriso fɛ yaasa sifinakaw bɛ se ka kalan sɔrɔ kɔrɔlenw kan ni ka nafa s'u ma u ka bi diɲɛ labɔ kɔnɔ. a kalan ninnu nafa denmisɛnninw ye o ye jamana jɔ ye ani jamana mara ye bari jamana t'i jɔ abada cogo si la a tɛ se ka kan sago ye n'an m'an ka maaya a n'an ka danbe dɔn nin kalanbolo ninnu bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ninnu de y'an ka maaya ni danbe sinsinbere ye fɛn minnu bɛ fɔ a kɔnɔ ani ko minnu bɛ k'a kɔnɔ an ka maaya yɛrɛ sigi bɛ mun de ka kɛ fasoden ɲuman ye ka kɛ jamana marala ɲuman ye ka kɛ baarakɛla ɲuman ye jamana kɔnɔ o bi sɔrɔ ninnu ko ninnu dɔnni de fɛ ani nin walanda dɔnni de fɛ n'u ye nin dɔn don n'a nataw la u bɛ kɛ jamanaden ɲuman u bɛ k'u ka faso fɛ parce que nin walanda kelen kelen a bɛ faso kanu don denmisɛnw na. nin faso baro kɛnɛ mun sigira domo kan an ka jamana laada dɔnbagabaw seko ni dɔnko tigilamaw maa mun banban bɛ kɔrɔlenw kan kosɛbɛ caman ye farankan kɛ kɛnɛ baabu kan wa bɛɛ lajɛlen b'a ŋaniya ni dɔnta ninnu ka fɔ sifinakaw ɲɛnɛ kalansow kɔnɔ yaasa u bɛ se ka gili ɲuman sɔrɔ cogo min na. ndomo mun na a fini bi don k'i bolo datugu k'i sen datugu i bɛ masigi don i fari yɔrɔ si tɛ ye o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ de ye k'a fɔ ndomo kalan sigilen don fɛn fɔlɔ min kan o ye maanifin de ye denmisɛnninw bɛ kalan maa de la mɔgɔ n'an ko an b'a fɔ cogo dɔ la ndomo jɔlen filɛ ndomo de ye maa ye ɲininkali de bɛ kɛ denmisɛnninw bɛna ɲininkali de kɔnɔ e min filɛ nin ye e ye maa ye e bɔra min d'où viens-tu homme d'où viens-tu e de ye maa ye nin de ye maa jɔlen ye i bɔra min i nana mun na yan que viens-tu faire ici où vas-tu e bɛ taa min
o ɲininkali damadɔw de bi kɛ maa la maa de b'o jaabi kalan denmisɛnw kunna dongo kɔnɔ. Amarona k'a fɔ baro in dayɛlɛla kosɛbɛ ka wasa ni hakili falenfalenw ye babu sentigi ni o ye kalo denfa ye nin kɛnɛ in kan a ye donmo taamasiyɛn caman ka u yɛrɛ jama la o n'u kɔrɔw wa babutigiw ye donmo dɔnkiliw fara kumaw kan yaasa ka maaw hakili lajigin kosɛbɛ an danbe kɔrɔba in na. Sankaw fɛ yen nɔ pilaki dili baaraw daminɛna ka sanga ni kunungo alamisa juillet kalo tile 9 ye a yɛrɛla k'a fɔ pilaki 200 olu de bɔra o kɔnɔna la 30 ɲɔgɔngo o dira o tigiw ma kulu mun bɛ bolimafɛnko kunna san marabolo kɔnɔ o yɛrɛ k'a fɔ ko o baaraw a bɛ daminɛ wa pilaki dili daminɛna fo ka taa se kalo 6 ma nin kuma in na yɔrɔsokaw fɛ yen nɔ ko suman sɔngɔ foyi ma fara a kan n'i ye ɲina san sanga san wo ta la bawo ko nin waati ninnu na ko suman bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ɲinata kɔni ko foyi ma fara a kan fɛn mun ye kaba 100 kilo bɔrɔ ye o bɛ ka feere 2700 ka taa 2400 na ni fo ka taa se ɲɔ o 100 kilo bɔrɔ bɛ ka feere 3000 fo ka taa se ɲɔ misɛnmanin o bɛ ka feere 100 kilo bɔrɔ 3500 maa mun ni olu ye denbayatigiw yɛrɛ k'a fɔ ko sɔngɔ kɔni ɲinata a ka fisa ni sango ta ye ka sanga ni nin waati kelen ye. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ baara dɔ kɛra ka se ka maaw wele bɛɛ lajɛlen ka taa sifinnakaw denyɛrɛninkaw fɔ yaasa ka wolosɛbɛn ka dilan bawo ko a bɛ k'a fɔ 100 sara la maa 20 ɲɔgɔn de bɛ yen nɔ den bangeyɔrɔ u tɛ taa wolosɛbɛn ko fɔ fo u bɛ kɔrɔbaya ka sɔrɔ wolosɛbɛn ma minɛ o siratigɛ de la ko hakilina in bɔra UNICEF ani dɛmɛbaga yɔrɔ k'a fɔ musow ye kabi jiginni waati u ka se ka taa wolosɛbɛn ko fɔ k'a déclarer yaasa sifinnaka ninnu bɛ se ka wolosɛbɛn sɔrɔ teliyala ani a kuma la cogo min na an sɔngokaw fɛ yen nɔ baara dɔ daminɛna ka se ka maa minnu bɛ yen nɔ ni fiɲɛ ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ ka fura di olu ma fura minnu ni u b'a to u bɛ fiɲɛ sɔrɔ mansini minnu bɛ yen nɔ ko a baaraw bɛ kɛ sifinnakaw la a ko in daminɛna bi sɔgɔmada in na k'u bɛ ka yaala kɛnɛya tigilamɔgɔw ka don du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u b'a ŋaniya ka don du kelen bɛɛ kɔnɔ yaasa sifinnakaw ka se ka nin furakisɛ ninnu ka a di u ma ka fura kɛ u nun kɔnɔ yaasa fiɲɛ bana ani fiɲɛ sama gɛlɛya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ u la cogo min na ɲoro ani an sɔngokaw fɛ yen nɔ tajiko gɛlɛya k'a kɛmɛ sababu ye ka baloko gɛlɛya nin waati in na ko n'i ye ɲoro du sahɛlikaw ta bi malo ka sɔrɔ u fɛ yen nɔ ko a sɔrɔli gɛlɛyalen don bawo malo bɛ bɔ yɔrɔ minnu na tajiko ka taa ni malo ye k'o siratigɛ de la malo kamama 50 kilo bɔrɔ bɛ ka feere ko fo 4000 ɲɔngo o siratigɛ la o yɛrɛ k'a fɔ tajiko gɛlɛya o de kɛmɛ o sababu ye an sɔngɔkaw fɛn o fɛn yen nɔ o yɛrɛ k'a fɔ tajiko gɛlɛyalen don kosɛbɛ o kɛmɛ sababu ye ka dɔ fara balo sɔngɔw kan ko taji litiri bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la 300 fo ka taa se 500 hakɛw ma gazole bɛ ka feere 460 hakɛw k'o kɛmɛ gɛlɛyaba ye o ma. Kɔkan kibaru bɛna an bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna la Burkina douane maaw kunungo u ye wulikajɔba kɛ ni ka taa tɛgɛ da minɛn dɔw ka minɛn mun tɛ sariya kɔnɔna la ɲɛnaminimafɛnw ni a ɲɔngo u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara mun kɛra douane maaw fɛ u ka sigida mun bɛ yen ni o ye bitu ye ko u ka baara in kɛra ka bɔ juillet kalo tile 4 ka taa se a tile 5 ma o kɛra sabu ye u ye minɛn minnu minɛ a bɛ se ka t'i jɔ bɔrɔ 400 ani kɔjana wa ko n'i ye a musaka fara ɲɔgɔn kan a dagosi bɛ se ka taa sefa wari $114 o la Senegali jamana kɔnɔna la kiiritigilamaw ni mun bɛ Thiès o parquet yɛrɛ k'a fɔ k'u ye cɛ dɔw minɛ bawo sɛgɛkɛlaw la k'a fɔ cɛ 4 kun kɛn bɛ ka ko dɔw labɛn k'u to so dɔ kɔnɔna la bawo ko u ye jalaki mun bi u kan u kun bɛ gɔrɔjigɛnɛya wale n'a ɲɔgɔnw la o dun bɛɛ lajɛlen a suguya fɛn fɛn Senegal kɛn bɛ ka kɔncogo gɛlɛma wa bere gɛlɛma dɔ bɛ ka ta ka da kan o siratigɛ de la ni maa ninnu bɛ kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa ka se ka a ko ka sɛgɛsɛgɛ Bɛnna jamana yɛrɛ k'a fɔ ko fangabolo min na u ka kunnafoli ka kologiriya o siratigɛ de la u y'a laɲini k'a fɔ gouvernement maaw mana u ka ɲɔgɔn mun kɛ conseil des ministres ko u bɛ a jaabiw fɔ bɛnɛkaw ka kan bɛɛ lajɛlen na yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'a dɔn fangabolo ɲɛmaaw ye hakilina ni sariya minnu ta jamana taabolo la ko ka se ka kunnafoli ka gɛrɛ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ka se ka kunnafoli sɔrɔ jamana ɲɛmaaso ka baaraw kan Gabon jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Ali Bongo furumuso ye ni o ye Sylvia Bongo Odenga kabi décembre
novembre kalo la san 2023 Genève fe no kiri wilno akama ko ay nafolo ngana mu wale do ke alisa kiri bare mesera critique la mado ya ka foko uye a kiri dayele ko yasa ka seka ke baw u kemme ka jalake min bi muso inka ko ay nafolo chaman de labo katana ye jamana woro kono ka kontu dala ni aye wa ko seka be ka yasa ka seka ni ko kunguni anyon bonyona jensenani tomba Nations Unies yara ka foko uluka jeteminalula Sudan jamana konna la ko muguni kise kembe sabuye ka adamadenya ake o chenko sebe wa ko kulu marfatigi munumbe no ni oye force de soutien rapide ye olu kembe ka maw sega chugumuna oye joli bomunda mawka ko Nations Unies te ni ko imbla foi kono uba bla shilasa ni oye genocide minende ka ni ko imbla ore konna la Zimbabwe ka feno jamana nyama Emerson Nangowa aleye sharia sumba yelemali ka bolno bla a sebena o sebe mun ba to san fila be fara aka kumaw kan abeto fangala fokata se 2030 o watuma irani ameriki ka susulu ulu baraw be sena kabi sesele fe o kuma banani o ukunye bengam ke mun kiseka jo iran ka yara ka fo ko amerika onye susulu taka da uluka bawo ameriki ko iran kumeka ameriki ka daga mun be Kuwait ani bere Bayre ko Iran kumeka nyashi oldema orla ko Amerika onye ususu Iran kuna fulawa ka fo ko Iran ka mata ani nani ulu jogna ni solin senfe fokata se ma biolon fla ani shegi mata nani o fagara ma biolon fla ani shegi ko ulu jogina shinwa fe no san lautamu nana shangwahi o marabolo kono na kala sabuye ka mauka yoro chen yoro munani saw bora ka don mauka kare kono bela jelna yarla ka fo kunungo jitemnelula ko ni san lauta inkara sabuye kama bisabani kononton ko ore bone anina ni wati na ko ma kononton o tundendo Turki jamana nyama Recep Tayyip Erdogan ka to ka jen setiki jamana ka jalaje ka o kumbeni o autant someye o kenenka aye marfare glan pistolet ka glani bela jelen togoye ka personnaliser ka di nyama munu kuntara kenenka nga Angleterre jamana premier ministre ni o Keir Starmer ye ko alei ba aka marama fe na baw ko anglais ka sharia kono ani marama fe manga don Angleterre jamana kono ka bo jamana warala ka soro ko Turki masake ka ni marfa glan nuna ay 7 fra daka 7 fra mbayra ka fo alei marama fe mundi umani o pistolet ye lajalando kado yasa mabamu nana jalajena bela jelenga sega signe uye uka jamana kan sonatan de l'antan bunakun kan coupe du monde samba fla ani muga ani woro kibara era ka fo ko egyptian ka farkulonyo kulu nyama so olu we chikando ya era ka fo ko uni Argentine ka de l'antana ni Argentine ni udashi saba ani fla egyptian ka de l'antan kulu nyama ya era ka fo nyama so era ka fo ko voiri ni o lajallan yeb de l'antan kono olu ye namarala de wa ko arbitrage fene ko olu namarala orla kube damakasi 7 do o ka cikan kono ka nyashi FIFA ma na ko o stratégie fen la FIFA ma black smako ko la jabi manifike fa era ka fo olu ka arbitre barakara chogomna akanga kete ntone wa ko olu era fe ni ko in kera a jeleya kono la wa namarama foi kala ko kera FIFA ka jabi kum folo ere ko inka nirebe dansiri anga wala na kibarala musira ka falano ni wati na ka lase awma ka afra ko mando aw munu kun sogombe jani kibara sura bela jelna am nyon soro wati were ki wara kana ka nega karafo ka jawra awla okme ke ba jalo bulu akambe dugutigi ni wal dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu on warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye